an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ k'aw bisimila baga bulon sanfɛ baga bulon ye bulon ye bulon min kɔnɔna la an bɛ kuma fɛn bɛɛ lajɛlen kan bi an bɛ 22 septembre la 22 septembre 1960 22 septembre 2022 an bɛ ye k'a fɔ ko 22 septembre tɛ fête i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ fête cogo min na ka kɔrɔ donc an bɛna an da don o ko ninnu na malgré que jamana bɛ état min na bi bi in na kow gɛlɛyalen don dɔɔni mais an bɛ ka an ka finitigiw bɛ k'u jɔyɔrɔ fa a la kosɛbɛ kosɛbɛ bi n barokɛɲɔgɔnw bɛ yan nɔ n'o ye Musafu Jara Musafu oui ça va Dieu merci a cogo di ça va mala basi foyi t'i la mala to jamana bɛ jɔ ni an bɛ y'an se kɛ a kan ka jɔ d'accord ne ba Naam. ça va Ça va. a bɛ cogo di Basi tɛ yen. basi foyi t'i la Ni Ala tɔn. i bɛ marakafini na bi dɛ Awɔ. ayiwa Ne y'a bɛɛ de. Ne y'a bɛɛ de. Ne y'a bɛɛ de. E y'a bɛɛ de. Ne siya bɛɛ de. o tɔgɔ ɲɛna donc ninnu de ye barokɛɲɔgɔn ye bi an bɛna an da don 22 septembre kan 22 septembre yɛrɛ ye jumɛn ye Musafu n'a fɔra ko 22 septembre e yɛrɛ bɛ jumɛn de faamu a la bon n'a fɔra ko 22 septembre dɔrɔn an b'a faamu k'a fɔ ko ye Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta don min na yɛrɛma hɔrɔnya o de ye 22 septembre ye ni a fɔra ko 22 septembre dɔrɔn an hakili bɛ jigin o la mais fɔlɔ la n'i y'a ta k'a jateminɛ sisan k'a daminɛ depuis 90 wagati ninnu ka na i bɛ 92 wagati ninnu ka na c'est à dire que denmisɛnninya ninnu temps kɔnɔna la fɔlɔ 22 septembre tun bɛ fête cogo min na n'a fɔra ko 22 bɛ ka surunya yɛrɛ i tun bɛ mouvement minnu ni engouement minnu y'a la est-ce que sisan i b'olu y'a la ten bon sisan hali n'i b'u y'a la a ma ca kosɛbɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ fɔlɔ 22 septembre ne hakili b'a la sani ne ka PNDA yɛrɛ kɛ an tun bɛ bɔ an sen na fo o y'a sɔrɔ an bɛ 300 logement de la Garantibugu kɔrɔ an tun bɛ bɔn tigɛ ka taga 22 septembre kɛyɔrɔ la défilé mana ban an tɛ taa so dɛ an bɛ taa Kampala kɔnɔna la surasiw bɛ taa ɲɛnajɛ minnu kɛ an bɛ olu lajɛ parafili ka to u pan ka bɔ chaque u tun bɛ nin bɛɛ kɛ u bɛ formation kɛ cogoya min na u tun bɛ hali don u ka u b'a fɔ cogoya jumɛn u ka marifani min bɛ ci tantɔ fa bɛ munumunu u tun bɛ don o kɔnɔ k'u munumunu i b'a ye u tun bɛ formation fasuguya bɛɛ kɛ o mana bɔ yen motardisiw olu yɛrɛ tun bɛ a ja mɔgɔw bolo kosɛbɛ kosɛbɛ ani ka pinɛ minɛ ka pinɛ minɛ surasiw b'u pan ka bɔ a kɔnɔ c'est à dire 22 septembre yɛrɛ tun bɛ surasiya yɛrɛ nege don mɔgɔ la 22 septembre tun bɛ surasiya nege don mɔgɔ la ala n'a tun bɛ ɲɛnajɛ tun bɛ kɛ cogoya min na o tun y'o ye dɛ o tun ye ni an bɔra an bɛ soli ka taa défilé lajɛ ni défilé banna o b'a sɔrɔ an y'an ka mɔgɔninw n'an ka tantanniw kɛ ɲɔgɔn kan an bɛna soirée daminɛ et puis an tun bɛ bɔ o fɛnɛ la i b'a sɔrɔ an bɛna balabu an bɛna bada la sɔmɔnɔw bɛ bɔ ni fo u bɛ sogobow kɛ sɔmɔnɔw bɛna bolokurun kurusiw kɛ o b'a sɔrɔ a yɔrɔ ka ca yɔrɔ foyi tun tɛ yen i tun bɛ taa Misira sokurusi kɛnɛ la i tun bɛ taa sɔrɔ sokurusi fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ bɛ kɛ wulada fɛ donc a fêtes cogoyaw kun ka ca c'est à dire jamana bɛɛ puis drapeau kun bɛ yɛlɛ jamana fan bɛɛ surasiw kun bɛ flamboyer kɛ an bɛ tugu surasiw kɔ fan dɔw kun bɛ tunu an bɛ yala an bɛ ɲɛnajɛw kɛ surasiw bɛ fɛn caman yira an na a bɛ fasodenya yɛrɛ ja don mɔgɔw la et puis fo an yɛrɛ kun bolo a fɔ ko surasiw de ka fête don an fitinin kun b'a kɛ surasiw ka fête de parce que surasiw de kun ka défilé a cɛ bɛ ɲɛ i b'a ye défilé ka di an kɔni bɛ ɲɔgɔn nisɔndiya a bɛ kɛ ɲɔgɔn nisɔndiyaba ye 22 septembre tun y'o ye fɔlɔ d'accord ne ba Naam. e ye denmisɛnninya kɛ 22 septembre tun bɛ fête fɔlɔ min cogo min na ka kɔrɔ ani sisan taw est-ce que kelenw don wa Ayi kelenw tɛ. Puisque ne yɛrɛ hakili bɛ image kelen min na o ye donsow ka yɔrɔ parti u bɛ marifaw ci o wagati yɛrɛ la ne tagali kelen ou bien fila ma tɛmɛ o ɲɔgɔn kan fo mɔgɔ yɛrɛ tun bɛ siran. 22 kɛ n'u ye marifa ci i ja bɛ tigɛ. I ja bɛ tigɛ. Donc ne hakili b'o image dɔrɔn de la. D'accord maintenant sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn mun na sisan parce que fɔlɔ n'i tun y'a ta k'a jateminɛ anw yɛrɛ denmisɛnninnama an bɛ wariw fara fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ ko 22 septembre ye sini ye bi taa su ya an bɛ soirée kɛ an yɛrɛ denmisɛnninnamaw i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu fana tun ka kɔrɔ olu fana tun bɛ soirée kɛ c'est à dire a tun bɛ fête i n'a fɔ 31 mais munna o tɛ ka kɛ sisan nɔ
Bon ne kɔni y'o dɔ bɛ se ka kɛ lakana ko ye parce que fɔlɔ o y'a sɔrɔ lakana kun sabatilen don ka tɛmɛ sisan taw kan donc ani fana ko t'u cogoya la diɲɛlatigɛ yɛrɛ de ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana mɔgɔ minnu kan ka a ko labɛn olu tɛ k'aw sɛbɛ don a ma ani anw ka génération minnu bɛ dugumana na olu fana tɛ nin koɲa ninnu dɔn donc fo mɔgɔ dɔ de ka kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen sisan olu bɔra ko de kalama joona wa ou bien nouvelle génération c'est à dire anw titiri bonyana nin ko de ma wa ne kɔni bolo bien mun de don titiri ma bonya mais est ce que a yiral'u la fana a ma yir'u la o mais a ma n'i y'a ta ka jateminɛ fana a ma yira anw fana na o parce que an kɔni somɔgɔw y'a fɔ an ɲɛna mais an y'a sɔrɔ a bɛ sen na i jɔ tan an ka somɔgɔw y'a fɔ an ɲɛna 22 septembre ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali don de est ce que a faamu donc o ye fête a kan ka fête yɛrɛ de parce que o la Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya de ta Mali kɛra a yɛrɛ ta ye n'o fɔra denmisɛnnin ye a b'a fɔ ko n'o kɛra fête ye c'est à dire n'i ye i ɲɛfɔmɔgɔ ye ka fête kɛ cogo min na n'i yɛrɛ fana nana la i fana b'a fête kɛ ten tɔ tiɲɛ wa nkalon siga tɛ o la par exemple salon ta o kɛra denmisɛnninw yɛrɛ dama de bɔra ka jemini dɔ fɔ ko ɲɛnajɛ bɛ ka kɛ ɲɛnajɛ bɛ ka kɛ cela veut dire k'a ka d'u ye mais o tɛ ka occasion de sɔrɔ mɔgɔ minnu kan ka se k'a ko labɛn olu fana k'a baara kɛ sinon c'est pas parce que i kan ka san génération k'u bɛ ka u yɛrɛ bonya ma mais mɔgɔ minnu kan k'a labɛn n'i y'a mɛn mɔgɔ bɛ kɛ fɛn fɛ o k'a sɔrɔ dɔ de fana bɛ ɲɛfɛ min y'a labɛn ka ɲa n'a bɛ kɛ sababu ye k'a kanu don mɔgɔ la donc an ka mɔgɔ minnu kun ka baara ɲɛsinnen don k'a ko organisation kɛ ne yɛrɛ kɔni bolo olu de tɛ kɛ u ka baara kɛ ka ɲa a ɲɛma ne hakilila tɛ fɔlɔ 27 septembre tun bɛ fɔte cogo min na ni sisan ta tɛ kelen mun de nana n'o ye bon ne bolo mun nana n'a ye aspect ka ca parce que fɔlɔ n hakili b'a la an tun bɛ an ka premier cycle kɛ wagati minnu na drapeau tun bɛ yɛlɛ diyagoya sɔgɔmada fɛ hymne national tun bɛ da et puis i b'a ye école tun bɛ ta septembre kalo kɔnɔ et puis au Gabou 22 septembre avec histoire la Mali histoire là donc moi je pense que dokera ala parce que alina ga so an somko ma fa na ye chance munu soro ka kala munu ke an fa o ma o chance soro ko ke an yɛrɛ bɛ se k'u sɔsɔ ala parce que o sɛbɛnna k'a fɔ 22 septembre ni Mali ni do o histoire kɔni bɛ kɛ hali sisan a bɛ kɛ Mali école so la a bɛ kɛ école primaire la et ka kuma civilisation de do sisan an fɛnɛ dɔgɔninw n'an denw u civilisera olu civilisera o ma 22 ninnu ma parce que sisan pour que école la fɔlɔ drapeau tun tɛ se ka yɛlɛ k'e to so ayi mais bi i bɛ don école yɛrɛ kɔnɔ ba i b'a dabɔ a kama école kɛmɛ premier cycle tɛ dɛ second cycle i bɛ don 9e année kɔnɔna la k'a fɔ ko ka hymne national da a ɲɛ ma i tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan la ni mɔgɔ 100 la mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ ma u y'a an baarakɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ tun bɛ yaala 22 in kɔnɔna la u bɛ mɔgɔw ɲininka hymne national la fo caman y'a dabila parce que kuma sulu ko don a tɛ se k'a fɔ bamanankan na a tɛ se k'a fɔ tubabukan na o ye kelen filanan ye mun ye c'est vrai an bɛ fɔ jamana tɛ a cogo la mais o daminɛna o y'a sɔrɔ 22 tɔgɔ bɔra a la jamana ka bila ko lakana tɛ yen kosɛbɛ o ma mɛn o kɔni ma mɛn o y'a sɔrɔ 22 t'a cogo la o n'an ko ka jateminɛ 22 yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na hali an ka musow tɔnkulu i b'a sɔrɔ quartier bɛɛ tun b'a ka 22 fêter fɔlɔ quartier bɛɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ kɔni bɛ yen musow kɛlen don ka fɛn dɔ organiser cɛw kɛlen i b'a fɔ 8 mars bɛ cogoya min na yarɔ 8 mars quartier bɛɛ b'a ta organiser fo 8 mars yɛrɛ kalo bɛ ban k'a sɔrɔ a fêter ma ban 22 tun bɛ ten tɔ ni fɔlɔ c'est pas parce que i tun ka 22 fêter a don yɛrɛ mais depuis septembre kalo tun bɛ jɔ depuis le premier fo ka taga septembre kalo sa 22 ɲɛnajɛ tun bɛ k'a kɔnɔ mais sisan o de banna hali wula kɔnɔ an y'a jateminɛ wula kɔnɔ mɔgɔw tun b'a kɛ kosɛbɛ olu y'u bolo jigin sisan sinon wula kɔnɔ hali sini wula kɔnɔna yɔrɔ dɔw bɛ hali sini 22 septembre bɛ kɛ i b'a fɔ a tun bɛ kɛ cogoya kɔrɔ min na u b'u ka san ɲɛnajɛ bɛɛ bɛɛ a ma u bɛ tile 3 ni tile 4 k'a la mais bi nouvelle technologie minnu nana anw bɛ téléphone de dɔn sisan et puis anw yɛrɛ ka sɔsɔli bɛɛ ye ni e mɔgɔ min tɛ kɔfɛla dɔn i tɛ faransi histoire dɔn i tɛ amérique histoire dɔn e tɛ mɔgɔ ye
donc ni e tɛ se ka Amérique quartier fɔ ɔhɔ ne tɛ se ka fɔ ko Denver Los Angeles mais Mali yɛrɛ ta foyi maîtres y'u bolo jigi somɔgɔw y'u bolo jigi bɛɛ y'i bolo jigi a ko la parce que an ka drapeau yɛrɛ école la sa drapeau yɛlɛ ko kelen de école dɔw yɛrɛ bɛ drapeau yɛrɛ tɛ yen a drapeau barre de turulen do yen sinon k'a fɔ ko drapeau yɛrɛ bɛ flotter la yarɔ jango a ka yɛlɛ o kuma t'a la donc bɛɛ y'i jɔyɔrɔ bila ani mun mansaw y'u jɔyɔrɔ bila école karamɔgɔw y'u jɔyɔrɔ bila an denmisɛnninw fana ka teli a ma et puis fɔlɔ la i kun bɛ mɛn i bɛ se ka ɲɛnajɛ kɛ mais sisan an kɔrɔbayɔrɔ ma k'a fɔ k'an ka wari fara ɲɔgɔn kan ka soirée ni fɛnw kɛ cɛ sisan denmisɛnninw t'an t'olu bolo dɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu bɛ 22 fêter a lamɛnbaaw ka hakɛ to olu bɛ taa fêter makiw de kɔnɔ ou bien u bɛ bɔ ka taa fɛnw na mais k'a fɔ k'u yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛnin dɔ kɛ sigida la o ka dɔgɔ a bɛ kɛ dɛ jusqu'à présent yɔrɔ dɔw bɛ yen olu b'u ka fêtew kɛ ka bɛn a ma mais a dɔgɔyara de kojugu wa hali défilé ko an bɛ se k'o faamu parce que o kɔni insécurité yɔrɔ ye nin ye sinon fan bɛɛ de kun don Bamakɔ dɔrɔn kun tɛ o Mali fan bɛɛ an kun b'a ye téléw la sɔrɔsiw bɛ défilé fan bɛɛ u bɛ taa gouverneur la et puis place de l'indépendance a bɛɛ bɛ Mali fan bɛɛ région tɛ yen cercle yɛrɛ tɛ yen k'a tɛ yen n'o tɛ ko 22 places yen mais sisan bon a kɔni an tilew de fɛn na dɔrɔn an kɔni kɛra nouvelle génération de génération rapide donc an ma kɛ an yɛrɛ ye an ma kɛ tubabuw ye an kɛra kɔnɔtɛ waratew ye quoi d'accord an b'an filɛlibagaw hakili lajigin k'a fɔ k'u bɛ baga bulon nin sanfɛ an bɛ 22 septembre hukumu kɔnɔna de la ne ba muso i bɔra ka musow ka kumaw lamɛn sisan nɔ c'est à dire ni ko sisan n'i y'a ta k'a jateminɛ n'i donna an ka ekɔliso kɔnɔna la ou bien n'i ye caméra yɛrɛ ta ka jigin ka bɔlɔn kɔnɔ bi ko mɔgɔ ka hymne national fɔ mɔgɔ min bɛ se k'i jɔ k'a fɔ cɛ a ka dɔgɔn dɛ o ko in dépend ni mun de la ne y'o kɛ min o ye an banna an yɛrɛ ka kan na sinon ale bɛ ka bamanankan min fɔ ko n'an tɛ se k'a fɔ est ce que n'a kɔrɔ fɔra an ye bamanankan la ka ɲa an ye hymne national fɔ bamanankan na n b'a dɔn a bɛ bamanankan na bon mais n dalen b'a la depuis classe daminɛ na n'a kun ɲɛfɔra an ye denmisɛnninya la an yɛrɛ ka toninkan na kuma min bɛ ka fɔ a kɔrɔ ye nin de fɛn min bɛ ka fɔ nin de don ni a kun taara o sira fɛ faamuyali caman bɛ sɔrɔ a la n'i y'a ye fɛn caman bɛ yen nɔ an tɛ se ka kɛ c'est parce que a bɛ fɔ kan wɛrɛ de la donc an b'a bisi mais fɛn min yɛrɛ don an t'a dɔn d'accord bon n b'a f'i ɲɛna bi i bɛ hymne national i b'a degeli daminɛ bamanankan na e yɛrɛ tɛ yen ka ban e tɛna ne dege yan ayi i b'a dege kana o la ne b'i corriger y'a mɛn ayi e yɛrɛ bɛ ne dege problème foyi t'a la n bɛ dege n'Ala sɔnna fɛnkɛ sisan an ka jamukan bɛ yen ka se a kuncɛlima yɔrɔ la parce que an bɛ 22 septembre hukumu kɔnɔna de la siɲɛ wɛrɛ baroda o bɛna na sigi 22 septembre yɛrɛ kɔnɔ an yɛrɛ évolution jumɛn de kɛ an bɛna kuma o kan n'Ala sɔnna a ma donc Musaf n'a fɔra k'i ka 22 septembre expliquer sans nouvelle génération ɲɛna e bɛ se ka mun de f'u ɲɛna dakuruɲɛ surumani na bon 22 septembre dakuruɲɛ surunya la mais e bɛ se ka mun kɔni fɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta yɛlɛma hɔrɔnya in ye jumɛn n'a fɔra ko yɛlɛma hɔrɔnya o ye jumɛn an tun bɛ tubabuw de bolo jɔnya la an bɛnbaw feerela yan jago an bɛnbaw kɛra sɔrɔdasi ye yan o tun ye wajibi ye parce que fara o tun tɛ Mali kelen parce que 22 y'a sɔrɔ Mali Sénégal Guinée an bɛɛ tun ye Soudan français de ni ma fili donc o bɛɛ tun ye jamana kelen de démocratie nalen de ye n ko démocratie an ka mɔgɔw bɔli kɛlɛkɛyɔrɔw de la ni u ye jagoyara ka taga participer deuxième guerre mondiale la n'u y'a dɔn k'a fɔ ko ja tubabuw yɛrɛ ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ u bɛ se ka faga u bɛ se ka faga donc o de la u nana u révoltera walasa an bɛ se k'an ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na donc an y'an ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ ten i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na 22 septembre ne yɛrɛ bɛ nisɔndiya la parce que ne ka anniversaire don ni an fɛ bɛɛ ka anniversaire tun bɛ fêter fo ne parce que an fa b'a fɔ ko Mali bɛɛ b'a fêter fo ne yɛrɛ selen k'a fɔ ko n bɛ n ka anniversaire fêter n yɛrɛ so ne ka anniversaire an fa b'a fɔ ko kuma mun kɛra ko Mali bɛɛ b'i ka anniversaire fêter k'i bɛ tila k'a fɔ tuguni k'a fɔ ko k'i ka anniversaire fêter donc o ye nisɔndiya ko ye mais n y'o f'i ɲɛna cogoya min na ba i n'a fɔ Sale y'a fɔ cogoya min na ban yɛrɛla bɛ yen
mais mɔgɔ fana bɛ se ka k'i yɛrɛ hali i bɛ fɛn dɔ bɛ yen ne filɛ nin ye sisan ne bɛ hymne national kalan tubabukan na n b'a fɔ bamanankan na mais je te jure que ne ye hymne national dege bamanankan na a tɛ san 2 bɔ parce que o wajibira n kan pourquoi n ye baara dɔ sɔrɔ o baara in kɔnɔna la bamanankan fanga ka bon a la diyagoya a bɛ bamanankan kɛ a bɛ tubabukan kɛ o de y'a to ne yɛrɛ sera Mali jɔnjɔn na tubabukan na parce que n b'a dɔn k'a fɔ sisan a wajibara n kan n ka se a la o parce que olu bɛ sɔnni sigi a kan kosɛbɛ kosɛbɛ hali ekɔlisow la sisan bamanankan bɛ kɛ kilasi dɔw la o n'est-ce pas tubabukan bɛ kɛ an ka bamanankan yɛrɛ to yen ne ka ma tubabukan yɛrɛ ma dɛ an ka bamanankan hymne national yɛrɛ to yen a tubabukan yɛrɛ ekɔliden 100 i b'a sɔrɔ 10 dɔrɔn de bɛ se k'a fɔ sinon a tɔ si t'a fɔ o tɛ ekɔlidenw ka erreur ye koyi parce que maître tɛ temps di a kan o tɛ maître fana ka erreur ye parce que sisan taux dɔ de dilen don fo ka passer programme dɔ de dilen don a faamuyara a ma faamu fo o ka atteint ekɔliso la donc i tɛna na se k'a fɔ k'i bɛna hymne national k'i bɛna kalo 1 k'u kan ou bien ka kalo 2 k'u kan walasa u ka don ekɔliden bɛɛ kunna donc an bɛɛ y'an jɔyɔrɔ bila anw b'a la école karamɔgɔw b'a la olu fana tɛ i bɛ a bɛ taa fo jamana ɲɛfɛ fo sanfɛ mɔgɔw olu yɛrɛ de don parce que programme tɛ yen sisan a kun fɔra ko école bɛ ta nin septembre kɔnɔ ko le 16 fɔlɔ ne tun b'a ye école tun bɛ ta o wagati ninnu na mais i b'a sɔrɔ fo ka taga septembre fo octobre de kalan tun bɛ daminɛ mais u tun bɛ o septembre tɔ bɛ kɛ 22 ko kuma de la écoledenw kun mais en parents d'élèves yɛrɛ tun ye kɛlɛ wuli fo gouvernement y'a ka fɛn falen ko an yɛrɛ ma deli ka mun mɛn k'a fɔ ko directeur école karamɔgɔw de bɛna ta fɔlɔ ko ka écoledenw don ko olu bɛ ta fɔlɔ ko ka taa binw sɛnɛ ko ka taa binw ni fɛnw sɛnɛ k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma deli k'o mɛn mais parce que an ye pression kɛ et puis a tɛ ka ɲɛf'u ɲɛna sisan tant tɛ anw yɛrɛ fana ni an masaw yɛrɛ n'u denw bolo ka 22 yɛrɛ cogoya fɔ hali i yɛrɛ ye mun ye tant tɛ i masaw yɛrɛ bolo k'o yɛrɛ ɲɛf'i ye o jango 22 septembre donc ni an seginna kɔfɛ i b'a ye fɔlɔ la an ka cɛkɔrɔbaw de tun bɛ nin baro kɛ anw yɛrɛ tile 22 septembre an tun bɛ nin kɛ nin tun bɛ kɛ f'a nege b'i yɛrɛ minɛ mais sisan an bɛ mun fɔ an denw ye foyi fɔlɔ an tun bɛ taa défilé kɛyɔrɔ la diyagoya a fini bɛ sa i b'a ko seli i bɛ taa fo i bɛ tunu an yɛrɛ ekɔlidenw kun ta i b'a fɔ ko nin ye Mamadi Sila mɔgɔ ye nin ye Kampala ekɔliso mɔgɔ ye nin ye Bazi mɔgɔ ye an kun ta ten tɔ an n'aw ka pankariniw i b'a sɔrɔ et puis o wagati quartier kun ka di i b'a sɔrɔ ni anw bɛ taa sisan an quartier jeune denmisɛnninw dɔrɔn de bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa an bɛɛ hakili bɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ jami ɲɔgɔn na bi n'i taara ni sali denmisɛnnin ninnu mana taa o y'a sɔrɔ sali kɛlen don ka pression k'u ka kɛlɛ o tɛ bɔ n'i ka sɔrɔ 22 ko tɛ k'a bɛ pɔn sanfɛ o bɛ sira fara k'a fɔ n'a bɛna a k'an wele téléphone na dɛ parce que o b'a sɔrɔ pression b'a kan a tɛ se ka taa bon hali sisan o bɛ k'a fɔ k'a bɛ fêter yan k'an kɔnɔ ɲinan ta mɔgɔw bɛ taa lajɛ o ni ala ma baasi kɛ an bɛ k'a ko kɛnɛ kan direct la ne ba sisan n'a fɔra k'e ka 22 septembre ɲɛfɔ i ka génération ɲɛna parce que e fana ni Musa tɛ génération kelen Musa ye ɲɔn ye dɛ n tɛ ɲɔn ye dɛ n ye fɛn dugukolo de mais sisan n'a fɔra e ka fɛn 22 septembre ɲɛfɔ i ka génération ɲɛna sisan e bɛ se ka mun de sɔrɔ ka f'u ɲɛna da kun ye suruma na n bɛ se ka min kɔni fɔ fɛn fɛn bɛ k'an ka jamana kɔnɔ ani siya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ aw yɛrɛ fɔli minnu kɛ sisan ni yɛrɛ i ka conclusion tir'a la min bɛ se ka fɔ dɔrɔn c'est-à-dire an ka jamana mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ k'a kɛnɛ kan min bɛ se min na o b'o baara kɛ walasa an k'a dɔn an bɔra yɔrɔ minnu na an kana fili an yɛrɛ ma ani k'a jira k'an tɛ jɔnya la tuguni i n'a fɔ fɔlɔ ne bɛ se ka nin dɔrɔn de fɔ a kɔnɔ. d'accord ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamu na Musa folikan b'i bolo. an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko ala ye ɲinan 22 jira an na ala ka san caman ta jira an na san wɛrɛ ta o b'a sɔrɔ a bɛ se ka fêter k'a daminɛ Kayi fo Kidali o tɛ sinon min hakili lajigi n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna san dɔ 22 dɔ fɛ
u ye migi de lawuli an ka baarakɛla jiginna u bɛ manaba mun kɛ ka fini ko tantɔ u falen kan ka ji la an ka baarakɛla jiginna kɔnɔ k'i dogo kɔnɔ est-ce que y'aw ka baarakɛla ye ko mun a siranko jugu migi de tɛmɛna a siranko jugu jiginna finiko mana de kɔnɔ ka finiko yirini da ko dabila ko finiko yiri gansan finiko yiri gansan k'o da jigin ji la n tɔgɔ de f'i ye n ko bɛɛ ni jɔyɔrɔ sinon 22 la depuis nin wagati ninnu i y'a fɔ sini ye 22 bi migiw tun bɛ ɲɛnajɛ daminɛ o yɛrɛ tun y'a damana filɛli fɛn ye migiw bɛ kulonkɛ kɛ ka kulonkɛ kɛ mais an ka musokɔrɔba bɔra ka n'a ɲini Jaya bɛ manaba kɔnɔ o bɛ k'a ɲini fan bɛɛ fɛ Jaya ko k'ale bɛ yan de koyi n ko han mais ɲina migi bɛ bɔ dɛ ɲina migi bɛ bɔ wa an ma migi mankan mɛn fɔlɔ ma e ma taa migi e ma t'i ka migiw lajɛ e ma t'i ka migiw lajɛ aéroport la d'accord ne ba folikan b'i bolo bon m'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ laɲini min kɛ ka fara o kan an ka jamana kunnafoni ni u bɛ se ka to ka kɛ an ka tulunkan yɛrɛ la o bɛ diya ne ye kosɛbɛ d'accord an lajɛbagaw ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na mais kɔrɔfɔ min bɛ ka fara nin kan o de ye an ka jamana ɲini k'a dɔn o ye fɔlɔ ye an ka jamana ka hymne national an ka se k'o da bamanankan na an ka se k'a da tubabukan na parce que tubabukan t'an ka kan ye n'i sera ka fɛn fɛn tubabukan na i kan ka se k'o bamanankan na a naaninan ye mun ye an ka 22 septembre man ka tɛmɛ inaperçu ten tɔ c'est à dire fɔlɔ a tun bɛ bɛɛ k'a fɔ i den ɲɛna k'a fɔ karisa c'est à dire hali n'i ye sɛ tobi i fɛ yen don min na o la denmisɛnninw b'a dɔn k'a fɔ sɛ bɛ ka tobi bi nin don ma dɔ ye bi dɛ donc o t'u hakili la a naaninan ye mun ye an ka jamana fɛ 22 septembre a ka kan bolo i n'a fɔ 31 décembre bɛ kɛ cogo min na donc ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ